Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Salam wa barakatuhu. Alhamdulillah, oustage. An bɛ i fo ka lamɛnbaa ni filɛlikɛla bɛɛ fo. Jumɛn? A Sheikh Seku Traoré. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. An bɛ Ala fo k'a barikada. Bi jumadonya ba in na kunu sɔrɔ an sira i ka dɔn wajulu kɛ kɛnɛ kan ka Ala kofɔ ka Ala kira kofɔ ka Ala kira mankutu kamalen a kɛra ko duman ye. Ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye. Ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye Mali ma. Ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye jamana ma. Kamalen an sira ka Ala kira wele Mahamadu Hamidu Muhammadu kamalen n'an y'o fɔ an bɛ Habibula Safiyula Abdula kamalen an ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ kamalen Ala ni yɔrɔnin na Ala ni ma wari bɔ ka da tabali kan maa maa dɔ b'a la ni ma wari da tabali kan anw bɛ yen wo an tɛ yen wo wari bɔ ka da tabali kan mina bɛ di yɛrɛ kira fasa ni ye wari da tabali kan ni i ka nafolo bɛ ca sa a ti ca bilen Karimula Sam Assalamu alaikum. Sallallahu alaihi wasallam. Da an ka teli yɔrɔ daminɛni ma an b'a ta kun na de. Cɛ tɔgɔ a to bɔrɔ kɔnɔ dɔ bɛ to ka kɛ Burukina morikɛ nɔfɛ ko Ali Wata. Ali Wata kɛ. Don dɔ la ne ni an ye ɲɔgɔn de sɔrɔ événement kɛnɛ dɔ kan hali a tɛ kalo kelen bɔ. Awɔ a bɛ to ka kɛ sori ka wajulu kɛ yɔrɔ de la. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sanɔgɔkɛ ka médaille di yɔrɔ de la. Ali Wata taara ka taa Ala kira tɔgɔ 201 fɔ. Miyata ni waayidu. N'a ye min fɔ ne b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam. Ja ne jɔlen hinɛ bɛ ka don maaw la. E bolo k'a bɛ dabila waati min na. A tɛ ka dabila. A bɛ fɔ o ma ko embargo de. An nana i k'a dɔn kunnafoni kɔnɔ fɛn min ye Tam Tam télévision sanfɛ i k'a dɔn anw bɛ bɛɛ fo awɔ kɛ kamalen anw kɔni télé kɔrɔ de b'a la o Tam Tam o tɛ jenbe ye wa a bɛ culture kofɔ wa n'i taara burusi kɔnɔ kamalen ni jenbe mankan bɔra dugu kɔnɔ ko dɔ bɛ yen dɛ jenbe gansan tɛ hali burusi kɔnɔ dɛ k'a ye masakɛw bolo a banna parce que masakɛw ka ni fɔra ko tabale gosira tabale o ye Tam Tam de tabale ye bamanankan de tabale gosira o kɔrɔ ye ko dununba fɔra jenbe fɔra ko jama ka bɔ an b'a ɲɛmaaw fo ko an ko ma ko ni ce minnu bɛ k'an filmé k'an yira diɲɛ na an bɛ filmeli kɛbaaw fo k'u ni ce kamalen an ka taa ni kunnafoni ye kamalen kunnafoni an b'a donna a ye a bɛ ɲɛ ka dugawu kɛ mawuludu kɛra bonya ni karama kɔnɔ walayi an de b'an sigi sa ka denguli kɔnɔ denguli bɛ sira la Ala ka denguli don ya rabbi k'o don yira an na an bɛɛ ka kɛ o kɛnɛ kan a banna min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la très bien min yɛrɛ tɛ bɔ a la o ka bɔ a la kamalen bamananw ko ten dɛ Ala ka fisa ladawuli o ka fisa n'o ye dɛ mawuludu ko a dabila man di ta dɛ Mali kɔnɔ a dabila man di dɛ ayi nin ko nin an bɛ nin fɔ an bɛna nin fɔ an ka constitution de kan kamalen a tɔgɔ dɔ n'i ye sɛbɛnfura kan a dun bɛ ɲɛ o sɛbɛnfura a sɛbɛnkɔrɔ kuma na bisimila k'a dɔn min ye sɛbɛnfura kalo tile 4 naam nin sɛbɛn bɔra ni ka da sɛbɛn bɔlen mun fɔra a ko de min ye jamana ɲɛmaaw u ka nin communiqué in na bisimila Bakari u y'u kantigɛ da jira naam wa u taara sɛbɛn da damakasi sɛbɛn k'a da diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnba min kɔnɔ wala u taara damakasi sɛbɛn di nasɔnjeni wa nasɔnjeni dɔ kɛra sa très bien dɔ kɛra sa sisan min min ɲini u fɛ nin zeyina n'a communiqué bɛ kalan u k'a to ne bolo mesdames et messieurs je répète pour une dernière fois aujourd'hui nous sommes dans un pays i ka ɲi nin cɛ kɛrɛfɛ ni e tɛ yen nɔ ne yɛrɛ b'a dɔn e nun ka don dɔɔnin dɔrɔn ne ni coordinateur bɛ e nɔ dɛ ye
wale dami nye igado Mali anasi njamana do kosɛbɛ no bitalige Algérie la kutara igado damakasi sebe ninga bla kiri boloka ka ikado wele boje neka ukana nyefoli ke wele boje neka wala be wale minna wele boje neka igado damatme wale minna ubolo très bien daga sigala wala ukana wele nyefo abana serigala ko okay aboni sere ndaga laje sere ko linani ikado ni sere mbora kada bismillah ila ka fo ikado 31 mars ça 2025 kata ikado 1er avril ça 2025 ako ikado avion do goshira ni ko folena Mali ani Algérie ikado uko jamana lakana ni kama anga jamana lakana ni kama wale do kera ni wale nkono ikado kambali anga barawla anga ka jamana kono tabarikala kambala anga barala ire faso kono ala ni kuma no la doroke mangenga kuma Algérie Algérie ay Antonio de Antonio de ni Toyota fly Algérie ka ay Antonio wallahi sebelgela ko naam ako ni avion uya goshi ikado goshira ikado yo mina ebe do tezawa 10 ikado o Mali region do di el marakono ikado ko avion goshira akwa goshiri ni sisa nje kibere chaman dira wa be ikado agetu la bo dale no minga ko ni Mali tadudu wala wa akme bara de la ala territoire abisi ko protéger tout atumo bara de la gouvernement communiquer na ko ubi mo hagila segi ikado della ka communiquer do ke communiquer numéro 73 du 6 avril 2025 uye communiquer nga watila ila ka fo wala do kera wala ngoni chediguba ubu ka barala ko avion goshira on la siya game mami no uye ikado mi Algérie autorité siga keleme ura kabi ka abwa sigala fo bolgoni yere de China ulasa cheniye nunu ye ngeba nundo sa ni ngeba nundo ko kuma fo ni biche ikado umakala do nyira ka benoye ko sigido kera uma invora ka beno sigiye wala ako tebele ngora kofe ku nyebe mina atinya mingo abike uye feka communiquer bo ka bitali kata bo jeneka wala jema nyema tu yera nyefo yera nyefo mindo ye Mali sharia soso ngala ka ambalanga barala wa avion mimbe ni goshira droni min goshira worga chane worga chane abana ko o kuma min be no obesina amta boje ndeka abana je benyema ikaro ka kirike ka prevu bo ikaro sigile nyema wala ukai abana sey communiquer ngoni bora ikaro ministre de l'administration territoriale fait ikaro mini général division Abdoulaye Maïga ale bono no be c'est vrai na tabarikala kuna funi nzura ntegela Algérie akona ka ko de jona akona ka doko akona ka ko de jona note avion mi kuntara ukunkote ukunko na doni mbeni de mamadi mamadi kona wa kanu ni che ela nge afoka biye abi kwa kambo musuko aba akana nanye kidali doni edumengile kapige kala bona ye musu bona ye ayo famu akana nanye kidali doni amo musuko ikana nanye kidali lato ala de gramo amo musuku na kidali afamuna ni ana le kidali ana kidali kumule ola ikado lebe nchogo kuna funi kono saba mbata ikado ninga donaye sige anga jamana ikado kuna funi gafa mimbe na bi wole ko aujourd'hui Mali ni nyoro kasabenye sige uko anga jamana ministry so mimbe na nyeshino de foroba chama asabu tawole ku kumana uye mvo anga jamana kono menye fonctionnaire ikado ma kemesa ani ma bishegini duru vi kama le janvier kalola ko lo buna ta seke na finye bola abe fodu mako retraité to gorba bolo boto fle baro wala abe fodu ku bolo ba barala ku bolo ba baralo no ta seke na finye bo ankane ka awu sera wele aide ele la ka Mali retraité ta le retraité la Mali retraité kama le halina retraité la atita retraité la c'est vrai abe minge wado abtoka ni mununu baraka yoro la katoka na ufofo effectivement wa akama mo mina be chaade hali ni la magadro wa mina na de doni
halle la ma ibna de ni wa ko baba yɛrɛ bila ba i sola ka da na donc ça veut dire sira ɲɛna voilà ibna do di kamere ko cɛrɛ ko mo mina malla politique mo ka waati la i mina 2 millions ta sara mali diinɛ mɔgɔ dɔ n'i kun n'a ko k'i mina na téléphone na 2 millions ta sara diinɛ ma dɔ awɔ i 2 millions ta sara sanu ayi i mina na deli suguya dɔ de do mais ani deli flagrant tɛ kelen ye quoi a bɛ fɔ ale ma cogo di comme jeliw b'o yɔrɔ dɔn ayi bɔ nin ye deli a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ nin y'a moderniser len de ye quoi donc i bɛna maa min minɛ i b'o deli ka sɔrɔ i b'a fa ye ko n sɔn et puis fana b'a dɔn k'a bɛ sigi so ye voilà ne ko ba dɔ minɛna sisan pardon ou bien ne ko n ko directeur minɛna sisan yɔrɔ directeur ka kuma nin dɔ fɔ n ko i minɛna nin nɔ dɛ ko wali tarawele cɛ min fɛn ninnu donc olu ye deli moderne de ye ani moderniser len de ye o n'a ɲɔgɔnnaw ye i ye n faamu wa a bɛ sɔn ka fisaya dɛ jumɛn o minɛli ya a man fisa dɛ i bɛna maa min minɛ i b'a ka condition dɔw donni kama bon ne tun bɛ fɛ ka don a la de cɛ mɔgɔ don man ko k'u la sisan kamalen sɛbɛnnikɛla ko a kɔni y'a ta k'a ma filɛ fɛn min ye i k'a dɔn maa minnu bɛna taa retraite la janvier kalo tile gale kamalen i k'a dɔn kulolasɔmi kɔni don u ka labɛnw sabati bari i k'a dɔn ɲinɛ kɔni wa kamalen nin y'u tatɔ ye i k'a dɔn retraite la pewu faserikɛba ko n'i y'o maaw ta k'a lajɛ anw ka douane directeur ba Amadu Konate kamalen k'a bɛna taa i k'a dɔn baara bila la dɛ a ye san caman kɛ Amadu nana la a bɛ baara min na ne n'a ma ɲɔgɔn ye mais ne kɔni ɲɛ b'a nɔ na a bɛ baara min na walahi batara ko tɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye a ta ni ka a ma filɛ min ye i k'a dɔn maaw bɛ ka bɔ fan caman fɛ ni ka taa retraite la i k'a dɔn ɲinɛsa kɔnɔna na kamalen minnu bɛ i k'a dɔn Bamakɔ mara la Bamakɔ yan olu b'a la Kayi mara Segu mara Sikaso i k'a dɔn a n'a ɲɔgɔnna caman kamalen i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen de bɛ a la faserikɛ b'a ka fɔcogo la a ko n'i ye a ta ni ka a filɛ min ye i k'a dɔn douane yɛrɛ kɔnɔ ko douane inspecteur caman bɛ yen k'u bɛna taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la dɛ kamalen inspecteur de douane caman de bɛ yen minnu bɛ douane kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi olu kan ka taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la ka douane ɲɛmaaba ta kɔni k'o kɔni ye fɛn ye min ni o dɔnnen don o kɔni o damakɛnɛyalen don sɛbɛnnikɛla ka fɔcogo la a ko an bɛ don min na i ko bi maa 50 ani maa 7 k'o de i ka douane kɔnɔmaw ye nka baara bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 300 ani maa 80 ani maa 5 sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye a ta k'a lajɛ fɛn min ye i k'a dɔn maa dɔ bɛ yen min ye i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko i k'a dɔn Usumani Gindo a kamalen ko ale ta kɔni k'o fɔlen don o ye kaba bari min ye catégorie A catégorie BD catégorie B1 catégorie C kamalen ninnu de bɛna taa ni mɔgɔ caman de bɛna taa retraite la kamalen i k'a dɔn ka sababu kɛ u ye san hakɛ min kɛ baara la kamalen a dafara ko a dafara dɛ kamalen nangama damadɔ f'i ye olu labɛnnen don retraite kama o dɔ ye jɔnni ye Aminata Traoré Allah Mawluda Sad Aga Mohamed Kadiatou Keita Ablaye Moustapha Touré kamalen ko ninnu bɛɛ ye kadiribaw de inspecteur olu kan ka taa retraite la janvier kalo tile fɔlɔ ni Ala ma basi foyi kɛ an na maa 300 ani maa 80 ani maa 5 olu bɛna taa ka taa sɔrɔ lafiɲɛ bɔ la ni ka o nɔngɔma ka baara ne ka cɛ peut-être taa bɛ salon de o jɔnni a ta yɛrɛ kɛ Atayɛrɛ Kucala ayi Sikaso doyen ɲɛmɔgɔ Atayɛrɛ Mayiga i b'a sɔrɔ ale taara kabini salon ne t'a tɔgɔ la lisi in na a tɔgɔ tɛ lisi in na fɔlɔ awɔ n'o y'a remplacer Sikaso mɔgɔ kura bɛ yen a banna bonya yɛrɛ ka kan ka k'a ye y'a remplacer quoi a bɛ ɲa ne ko moi je demande c'est juste une question ayi ka demande to kɔfɛla la demande bɛɛ man ɲi écran ɲɛma dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen awɔ parce que ne lamɛnni ayi fɛn dɔ bɛ yen ne bɛna yɔrɔnin dɔ de f'i ɲɛna ok jamana in kɔnɔ balo ye baara caman kɛ dɛ balo ye baara caman kɛ a bɛ ka baara dɔw daminɛ a kan ka bonyaw de rɔ basi tɛ bɛɛ ni bonya sira don baara dɔw bɛ yen
a bilalen bɛ olu la n'olu ɲɛnabɔra bonya bɛ k'a ye. A tɛ baasi tɛ. K'ale kunnafoni ye. Ka n'i kari koro ka sɔrɔ i ma. Ne ma kari koro sa. Ayi e bɛ fɛ ka don 3e position na i don yɔrɔ man ɲi quoi i don yɔrɔ man ɲi fifi. Baasi tɛ i ye yafa ma. Kamalen a tora dɔn kunnafoni kɔnɔ. A bɛ ɲɛ. Kunnafoni di sɛbɛn ko cogo di. A ko an ka taa Joyila. An ka taa Sikaso. An ka taa Kayi. Ko nin yɔrɔ damadɔ minnu kofɔlen filɛ i ye. A ko couvre-feu daminɛna kura ye. Dɔw ta ye renouvelé la. Dɔw ta ye daminɛ kura ye. N y'a to ala ma. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan. Ni sɔmi kɛra i ka dɔn ɲɛnamini fɛ. I b'i sigi joona. A ko ni sɔmina i ka dɔn fɛn fɛn fɛ. O ti ɲɛ f'i ka dɔn lakɔlɔsi kɛ o la. Bisimila. A ko dɔ ye jumɛn ye. A ko i ka dɔn Kayi couvre-feu. Ni maa min hakili bɛ a bɛ waati caman bɔ. I ka dɔn Kayi couvre-feu a tun bɛ sen na. I k'a dɔn tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ. Ni maa min hakili bɛ Sikaso ta la. I ka dɔn Sikaso couvre-feu. O fana tun bɛ sen na. A ko nin bɛɛ bannen kɔfɛ k'u seginna ka date kura di maaw ma. Min mɛnna u ti ka dɔn tile 31 ma. K'a fɔ couvre-feu bɛ u fɛ yen. U t'a bannen ye dɛ. A ko Joyila nana i ka dɔn dernière minute la. Madamu Kulubali i ka dɔn Mariamu Kulubali. K'a y'a jira i ka dɔn diɲɛmaa na. K'a fɔ siganɔmaw i ka dɔn ka ye olu ka yɔrɔ la. Ka caya. O ti ɲɛ bada fɔ u ka i ka dɔn fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Fɛɛrɛ minnu bɛ yen. Min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka i ka dɔn yɔrɔ kɔlɔsi. A ko o de kama ko Joyila taara couvre-feu la. Couvre-feu min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ i ka dɔn kɔlɔsi. Sɛbɛn in an y'a bɔ u yɛrɛ ka communiqué la. An ye min fara ɲɔgɔn kan ka di limanaw ma. Kosɛbɛ kɛ. Nin y'a waati ye. An bɛ i ka dɔn Joyilakaw. An bɛ foli di u ma. U bɛ fo yan. Ka Kayikaw fo. Ka Sikaso fo. Kosɛbɛ. Mais an bɛ kuma kelen de f'u ɲɛna. Segu Tarawele. U k'a dɔn ko les mesures la. K'a tɛ ka taa maa wɛrɛ kama olu yɛrɛ de don. Population de don. Ko n'i sɔmina ɲɛnamini na. I b'i sigi dɛ. I b'i sigi. Kamalen. Na yɛrɛlele. O ma kegunya cogo cogo. Jɔn kelen ka kegunya dɛ. Jɔn kelen ka kegunya ye dɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi. Ninnu ye jitɔw de ye. U b'u dogo ka na bi maaw kan. Walahi. I ye nin faamu. Donc o la ni sɔmi kɛra yɔrɔ min na. Fɛɛrɛ bɛ kɛ yen na joona joona. Ka ye couvre-feu ko sigi sen kan. Walahi sinon ne b'a dɔn cɛ n'i ye cɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. E bɛ ka kɛlɛ kɛ k'i to yɔrɔ min na dɛ. A fɔ a tigi ɲɛna ne bɛ nin yɔrɔ in na. A banna. Na n sɔrɔ yan. A banna. Sani o cɛ caman tɛ se k'o fɔ. Mais cɛ tɛ boli o. Mais cɛ ka boli ka t'i dogo yɔrɔ in de la. Ka i ka cɛya kuma fɔ ye. An bɛna nin kɛ an bɛna nin kɛ. Cɛya ma dafa de. A fasi bɔ sini. An bɛna nin kɛ e ka don fɔ dɔrɔn. Ko cɛya ma dafa. E ka cɛya bɛ min. Marifa bɛ cɛ dɔ bolo o tɛ cɛ ye koyi. O tɛ cɛ ye dɛ. O tɛ cɛ ye dɛ. Kelen. Maa kana kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye dɛ. I balo wɛrɛ ɲini i kana kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye. Bon caman dun bɛ kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye dɛ. Hali bi maliyɛn baden bɛ taa juma na. Hali bi. Kɛlɛ bɛ ka kɛ maa mun kama. Jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ taa juma na. Premier ministre bɛ taa juma na. Tiɲɛ don. O tuma jɔn ye sitanɛmɔgɔ ye. Ne dabali ma ban ninnu na. Ka marifa ta bandiya yɛrɛ kama. Ka marifa yɛrɛ ta tɔgɔ tiɲɛ kama. Sanogo. Kɔlɛ. Sɛnɛ yɔrɔ in bolo ka gɛlɛn dɛ. Fasiri i b'a to n ka taa n'a ye. A b'i bolo. Sɛbɛn i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ ne bolo. I k'a dɔn Mali Tribune don. Mali Tribune. Mali Tribune i k'a dɔn Alex Kalanbere. Nin y'a ka sɛbɛn ye. Cɛkɔrɔba i k'a dɔn a ye kalimukala ta. A kumana. A ko an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi. Son excellence le général d'armée. Asimi Goïta. A ye danaya da minisiri minnu kan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ɲɛsinnen don i k'a dɔn kalankow ma. Kamalen e ko a ma école ta date fɔ wa. A ko kalan bɛ taa octobre kalo tile gale. Ka bɛn araba don san 2025 Alex Kalanbere ko a ko ale ma ban dɛ siɲɛ don nka a tɛna kɛ salon ta ɲɔgɔnna ye kɔni ko ɲininkali kɛ dɛ kala ka bɔ a jɔ a kɔrɔ sini don yanni ka dugu jɛ k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ a ko ni ala tan ka a filɛ fɛn min ye i k'a dɔn Alex Kalanbere ka fɔ la anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye kalanko i k'a dɔn n'a bɛna taa labɛnw de bɛ a la min ye ekɔliso caman bɛ anw fɛ yan ekɔliso ninnu ni samiya sera kabini ji bɛ sigi a kɔnɔ ekɔliso i k'a dɔn bin bɛ kɛ a kɔnɔ ka caya a ko ni kalan bɛ taa nin bɛɛ lajɛlen bɛ labɛnnen k'a ban pewu o t'a bannen ye koyi denmansaw kan ka labɛn ekɔli karamɔgɔw kan ka labɛn k'a fara ekɔlisow kan Alex Kalanbere ko a ko yalima minisiri ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ekɔliso bɛɛ jateminɛ ni o y'a sɔrɔ kalan bɛ se ka kɛ o kɔnɔ wa
a ko bari salo kalanta fora labɛn bɛɛ lajɛlen kɛra kalanta kama sini ye kalanta ye maaw taara ka t'u ka cotisation sara k'a ban ka sɔrɔ ka sakiw sa ka inscription kɛ k'a ban ko communiqué bɔra ko kalanta bɔra ma k'o digira maa caman na dɛ kɔnɔ sɔn ɲango wɛrɛ ka kɛ bilen dɛ o ɲango fana kɛli o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ san donna mɔgɔw kan kɔlɔlɔ min kɛra mɔgɔw bolila ka taa kɛ ka ekɔlisow fa m'a faamuya a ka jɔyɔrɔ ye mun ye min ye i k'a dɔn yalima an bɛ don min na i ko bi maaw tɛ ekɔliso kɔnɔ wa ekɔliso falen tɛ ji la wa ko bari ko n'i ye a ta ni ka lajɛ olu ye démarche damadɔni kɛ démarche minnu n'u ye yɔrɔ damadɔ lajɛ ka ɲininkali kɛ o yɔrɔw la min ye i k'a dɔn Mopti Segu Kulikoro u y'a ye k'a fɔ ko en raison des inondations qui avaient i k'a dɔn surpris les autorités le gouvernement avait été contraint d'improviser des solutions provisoires ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ye jateminɛ minnu kɛ ko a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ gɛlɛya bɛ olu kan ko gouvernement kun kan ka fɛɛrɛ kɛ joona joona i n'a fɔ Kulikoro Mopti i k'a dɔn ani Segu ko gouvernement kan ka fɛɛrɛ kɛ k'o yɔrɔw lajɛ joona joona fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw la cogo min na min ye inondation minnu bɛ yen i k'a dɔn u ka ladilan a ko n'o tɛ n'a tora nin cogo in kan ko yɔrɔ damadɔ bɛ yen k'olu laban bɛ sɔn ka kalan ta retard la dɛ olu bɛ kalan ta retard la walasa k'an kisi o ma ministre yɛrɛ n'a ka mɔgɔw k'a lajɛ ka wuli ka don yɔrɔw la i k'a dɔn ka lajɛli kɛ kanu to fana fɛ dɛ a kana to fana fɛ k'a bɛ nin jalatigɛ dɛ a banna a bɛ don terrain de o de ka gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko a selen i k'a dɔn kalanfaw ma n'o ye Mali Tribune ye a ye ɲininkali kɛ u la Mali Tribune yalima i k'a dɔn aw hakilina ye jumɛn ye kalanko siratigɛw la i k'a dɔn an bɛna taa kalanta la min ye a bɛ fɔ maa minnu ma ko les responsables éducatifs dɔw kumana i k'a dɔn kelen yɛrɛ ko a ko on ne peut pas parler de réussite d'éducatif dans des classes inondées ou sans toit ko maa tɛ se ka kuma kalanko ɲali kan kilasi minnu falen don ji la ka tila ka kilasiw ye hali toli t'a dɔw kunna ko maa tɛ se ka kuma kalanko réussite la dɛ nin tigi kɔni y'o fɔ dɛ sa sɛbɛnni kɔrɔ ekɔliso bɛ taa ekɔlisoba dɔ bɛ taa retard la dɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a kɔni bɛ min fɔ i ka dɔn jamana ɲɛmaaw ye u k'a lajɛ ka enquête préliminaire dɔw kɛ ka ekɔlisow lajɛ yɔrɔ minnu bɛ se ka dilan joona joona fɛɛrɛ ka kɛ olu la yanni i k'a dɔn kalanta cɛ walasa mɔgɔw ka taa kilasi kɔnɔ i ka kalan kɛ kamalen fasire an y'a bɔ Mali Tribune kɔnɔ Alexis Bolona bɛ sɛbɛn la Alexis an b'a fɔ a kana kɛ salon ta ɲɔgɔnnaw ye salon ta ɲɔgɔnna jɔrɔ b'an na salon an taara Kalabanko ekɔliso dɔ la maire ni ayiwa maire ni denmansa dɔ kun denmansa wa sigida mun kɛ ɲɛgɛn mun b'a yɔrɔ la o maire bɛ k'a kama wuli ko wɛrɛ tilara ja ɲɛgɛn bili ekɔliso yɛrɛ dɔw ɲɛgɛn bili don u bɛ ka taa denmisɛnninw bɛ ka taa u ka ɲɛgɛnw ta kɛ fan wɛrɛ cɛkɔrɔba ka so cɛkɔrɔba ko k'a b'o kuma fɔ maire ko k'a b'o ti e taatɔ don i bɛna mun ti o ti ka ɲɛ yan dɛ a y'a sɔrɔ labɛn kɛlɛ ala k'an cɛ ɲuman na kɔle a tɔgɔ da ni Numéro du Sahel a bɛ ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko Numéro du Sahel an bɛ don min na i n'a fɔ bi Gawo Lere a ko nin yɔrɔ damadɔ bɛ yen i k'a dɔn Bamanji Sɛbɛkɔrɔ fara nin yɔrɔ in na k'a sababuya kɛ mun ye wulikajɔ dɔ tun bɛ Bamanji bolo wulikajɔ in cɛ ka jugu i k'a dɔn nouvelle horizon a ye nin bolonɔ bila a ko an ka golomasiri tabaw u bɛ wulikajɔ ba de la nin yɔrɔ kofɔli na nka i k'a dɔn maa min bɛ yen n'a ka kuma ka ca o de nɔ yelen don n'o tɛ i ka dɔn Lere Gawo Kayi Numéro du Sahel a ko gosili dɔ kɛra nin yɔrɔ in na waati laban in na min mɛnna i ka dɔn septembre kalo tile 3 ma san 2025 a ko gosili a ma dogo cɛ la kuma tɛ muso ma a ko nin kun ye mun ye a ko nin kun ye stratégie dɔ de labɛntɔ ye i ka dɔn dugudenw kama ko nka i ka dɔn a stratégie laban k'a kɛra i ka dɔn Bamanjiw ka ɲɛkumu kan o ɲɛkumu kama k'u ma dimi bɔyɔrɔ foyi sɔrɔ fɔ i ka dɔn innocent minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnnin kodɔnbaliw ye ani maa minnu bɛ yen n'u sen tɛ kɛlɛ la u bolo tɛ kɛlɛ la ka taa baga olu ma ka tere k'olu ka mobiliw mina olu yɛrɛ ta ka taa n'olu ye. E yɛrɛ ka nin lajɛ. u kɛra Numéro du Sahel a ko y'a sɔrɔ an ka golomasiri tabaw ye pewu kɛ Bamanciw kɔ la a banna u bolibaatɔ u ye ninnu ye solution foyi t'u bolo bilen a banna benzi foyi t'u bolo u bɛ ka benzi jumɛn kɛ u taara ba cɛkɔrɔba ka lamɔdenw ma bon a filɛ nin ye dɛ a ka lamɔdenw fana de don mais ko
ana waati min na fɔ sisan ko golomasiri tabaw bɛɛ i ka dɔn sɛgɛsɛgɛliw la u ka kan ka mun kɛ u ma kan ka mun kɛ baasi tɛ u baaraw la sa a bɛ dugawu de kɛ ala ka u bolo don i ka dɔn u ɲuman na Mahamani Ture i ka dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn la Mahamani Ture an bɛ foli d'a ma a bɛ fɔ yan Nouvelle Horizon kɔnɔ ko anw kama k'a ni ce a bɛ fo n kɔrɔkɛ don Mahamani i ka dɔn kɔrɔkɛ sɛbɛ don an b'a fo a bɛ fɔ yan an bɛ dugawu k'a ye ala k'a n'a jɔ ninnu bɛɛ yarabi don de ko ka ca dɛ o fana mun kuma ye cogo di ala k'a n'a jɔ ninnu bɛɛ kuma jiginnen don wa ala k'a to a n'a jɔ ninnu ka kɛlɛ o ye kuma bɛɛ tiɲɛnen don aw ye mun fɔ ayi sa ayi fana sa an y'a fɔ ko bɛn t'an cɛ de ala ka parce que e bɛ ka nin min fɔ dɔw bɛ nin mɛ sa ko d'accord bɛn de t'u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ nin fɔ sisan i fana sa ne y'a fɔ ni accent min ye gɛlɛya tɛ accent na dɛ accent foyi tɛ kamalen n bɛ taa ni kunnafoni ye kamalen i ka dɔn sɛbɛn min bɛ bolo nin ye Mali Web de ye a ko i ka dɔn an ka taa an ka jamana kɔnɔ yan kamalen i ka dɔn nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ kamalen Bulukasɔnbugu la ko waleya dɔ kɛra waleya min kɛra waleya cɛjuguba ye min ye i ka dɔn an ka jamana kɔnɔ i ka dɔn baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye électricien ye kamalen électricien 2 ɲɔgɔnna électricien kɛ n'a terikɛ kamalen ko courant ye masiba se u ma n y'a to ala ni kira mɔ kelen o ye électricien yɛrɛ ye courant kɔni ale faden ala terikɛ ko sɛbɛn kɔrɔ ala wallahi a bɛ kɛ cogo di a bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a ko nin kɛra arabadon min ye i ka dɔn septembre kalo tile 3 don san 2025 Bulukasɔnbugu la kamalen a ko nin kɔni kɛra accident de travail de ye ko ye ni cɛ kofɔlen i ka dɔn ale n'a terikɛ de kɔni ye ɲangata sɔrɔ nka terikɛ ta o kɔni kɛra joginin ye a ko n'i ye a ta ni ka lajɛ min ye i ka dɔn ni maa kofɔlen ninnu welela de welela i ka dɔn u kana ligne dɔ lajɛ ligne min bɛ i ka dɔn ni défaut tun bɛ a la walasa u ka se ka na a dilan maaw ka se ka courant sɔrɔ cogo min na a ko n'i ye témoignw yɛrɛ ka kunnafoni ta k'a lajɛ ko ni accident yɛrɛ filɛ nin ye i k'a dɔn k'a kɛra chantier dɔ de la dɛ ala dɔ ka so jɔ dɔ la wallahi k'a kɛra chantier dɔ de la ala ko min ye i ka dɔn électricien kɛ a yɛlɛnnen poto de kan k'a bɛ i ka dɔn courant baara i ka dɔn courant kɔni ye a sɔsɔ a bɛ fɔ min ma ko i ka dɔn ko a kɔni sara sur place k'o de kɛra ala ko ye a tɔkɛlen dɔ o kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna chantier kɔnɔ ye u y'o ta ni ka i ka dɔn lapitaniso sɛgɛrɛ ka taa furakɛli ka o ta ni ka o ɲɛsin a ma ko ni maa fila kɔni i k'a dɔn arabadon courant ka taa se u ma lajabara nin ye lajaba de wallahi kelen bɛ n da kɔni o ye ala ka hinɛ o la de mais sɛbɛn ne bɛ fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw ye quoi awɔ i bɛ to ka nin fɔ i bɛ baara min dɔn kɛ o de b'i janfa an bamananw t'o fɔ ko n'i bɛ se so la k'i ka n'i sigi a nun kan dɛ ko in bɛ ten de c'est à dire tellement que mɔgɔw ja bɛ ni i mɛnna baara la i ja bɛ gɛlɛya la hali i t'a essayer k'a baara fɔ i bɛ se n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'u mɛnna baara nin ye depuis anw mɛnna depuis 91 anw mɛnna depuis 91 anw bɛ nin ko ɲɛdɔn quoi i m'a ye o tigilamɔgɔ de sɛgɛnnen don i bɛ fɛnnin min dɔn dɛ o de bɛ to o de la. I m'a faamu an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ bamatɔ la ala ka yafa kama yarabi bolonko Burama ta de tun b'i bolo mais ni Burama ta t'e bolo an bɛ dugawu de kɛ juma na kamalen mawuludu la Ayidara a ye bonyaba kɛ surasiw ye a banna mawuludu tɛmɛnen wallahi surɔ kunusu Ayidara ye bonyaba kɛ a banna golomasiri tabaw ye wallahi a ko Sibawari ye miliyɔn ta ko ni fɔra ko mɔ a ye dɛmɛ kɛ sabu bɛɛ k'i ta di dɛ bɛɛ k'i ta di sa kɔntini dɔ bilalen kun don ne yɛrɛ 400 bila la ne 400 bila o kɔfɛ gouvernement nana mugan kɛ n da in bɛ ka taa la dɛ n da bɛ ka taa la dɛ donc yɔrɔ ka faamu n'i bɔra mɔgɔ k'a ye na dɔ kɛ o ka ɲi ka sɔrɔ e yɛrɛ dɔ kɛ fiyɛti b'i bolo fiyɛti bɛ n bolo donc Ayidara i da bɛ faso kuma la ayi ne da b'o la ayi da b'o la foyi t'i la ne candidat kɔrɔ de ye ne dɛ hali candidat kɔrɔ ye dɛ
da ama fo Mali gouvernement vraiment Aïdara ya seke wallahi igaro tongulu munu funa be u funa ku nyeta u ka kiliyan na kiliya bete karaba na fo ma bola kiliya do be ni doke do na fara ko ka doreke ni ga juguno yi ko labe ga ben sina am sardini ga labe be atoy ni imama ga labe be wajekulu wo be labe na msemi ka di surasu Aïdara ko ngo ale kelen togola ale re kele ale million tandi abana ami do de ke ala ka nyaga da amina ya rabbi ala ka ni mawludi de dewni aga fodro ko am sardini re fara nyanga ka million binani di ayo bikeo million binani million biduru ndale ndo lo bikeo ko ka fere am sarte to ko la ati to ko re mina mi fere fie am sardini o kota bele mawludu mawludi nke ko nyuma na ke ko juya wa amuni ke fo kasida akaharamu abikede akaharamu ananga kamuru ya jura dabla bora herade kama andi kamuru ya jura dabla ko emu bidaya wa mu emu kamele oyuka kode babo na ko bida antula me amuke wale be juma bido ka doke eski ikado alaka wati wurayira ya rabbi alaka jamana lafiya ya rabbi abu arsirigi samara nyamba an kɛra international ba ne bɛ invité an ka coordinateur an ka chef an bɛ invité an bɛ taa émission plein yɛrɛ ni Mali yɛrɛ inshallah ala k'o nɔgɔya ya rabbi ka Amerikikaw fo Amerikikaw USA ka USA o de Ameriki ye ka Amerikikaw fo ya sɔrɔ ngodo wa ko ambe États-Unis kaw fo ka Ameriki kaw fo afla be gile Ameriki Salimata be ama fu kanichi anaka dimaya na che mishi jara ka Ameriki ka befo wallahi watina kenen kono ka duwa ko unuka ambassadeur ala ka sijani kenen ya rabbi ka ikado Putin ga jamana to irisila ka irisila ka befu irisila ka ani sogoma na bote yo na interesse ni mali na zodo unda za sunu bana kamale ni yo falenda ya roga ala kan lera da amina rabbi wa salam